Aw ka bi kunnafoni bakurubaw la nɛnɛ wagati in na yiriden minnu kɔni bɛ ka feere a nafa yɛrɛ bɛ se ka kɛ mun ye munumunu salo kɛra tele ɲɛta fɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna na. Filaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Tapital Pulaku olu kɔni kelen don ka wele bila diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba n'an b'a fɔ o ma ko ONU u ka se ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Jumadalihula kalo tile 22 ye hijira san 1440. Lakanabaliya min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni wagati laban ninnu na filaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba n'a bɛ fɔ o ma ko Tapital Pulaku sibiri tɛmɛnen olu kɔni ye jama lajɛrɛba kɛ jama lajɛrɛ min senfɛ u kɔni y'a ɲini diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba n'a bɛ fɔ o ma ko ONU ka taa se fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ farafinna n'an ko ma ko Union Africaine k'a ɲini u fɛ u bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ walasa sɛgɛsɛgɛliw olu ka bila sen ka kiiri yɛrɛ tigilamɔgɔw fɛ faali minnu bɛ ka kɛ jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo ka olu bɛ se ka dabila cogo min na nin kɔni ye u ka wele kan ye ka ɲɛsin diɲɛ yɛrɛ seleke naani tɔnba ma. Ɲinini minnu kɛra an fɛ o kisa la an ka jɛ k'u siraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Filaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'an ko a ma ko Tapital Pulaku nin ye kuluba ye filatɔn yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu kelen don k'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔnba jɛkulu kelen n'an ko ma ko Tapital Pulaku sibiri tɛmɛnen u kɔni ye jama lajɛrɛba kɛ Bamakɔ yɛrɛ jama lajɛrɛkɛ soba min bɛ yen n'an ko ma ko Palais de la Culture ni tun ye jama yɛrɛ ta k'a lajɛ fini bilenman yɛrɛ tun b'o la min bɛ tamasiyɛn bilen yɛrɛ yira bari u ka ɲɛfɔcogo la u ko jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan an bɛ don min ko bi filaw kɔni bɛ ka fa i n'a fɔ lakanaba yɛrɛ tɛ jamana la o waleya in ni o degun de kosɔn o de y'a to olu kɔni ni jama lajɛrɛba in kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko Tapital Pulaku kɛnɛ ka da kɔni nana don a la ka fɔ gɛlɛya minnu kɔni u sɔrɔ o de y'a to ja dɔw kɔni bɛ yen u y'olu yira kɛnɛ kan ka yira ka fɔ degun minnu bɛ ka filaw yɛrɛ sɔrɔ an ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan a donni kama Palais de la Culture la ni tun ye finijɛw ta k'a lajɛ i b'a ye sɛbɛnni dɔw kɔni tun b'a kan nanzarakan na arrêter les massacres faali o ka dabila trop c'est trop dɔ kɛra kow la ten sa a kow ka jɔ nin cogoya la tantɔ nin bɛɛ lajɛlen tun ye kumaw ye minnu kɔni tun sɛbɛnnen don fini jɛmanw yɛrɛ kan wa ni yɛrɛ tun ye a kumasen dɔw yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko non à l'amalgame o de ye ka maaw kɔni bɛɛ lajɛlen koloso ka kɛ ɲɔgɔn na ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ maa minnu yɛrɛ tɛ kelen ye bari n'i ye jalakiw yɛrɛ ta k'a lajɛ mun binnen don filalakaw yɛrɛ ka jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan o de ye ka fɔ filaw kɔni caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ni jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw bɛ janfa la filaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min filɛ nin o kɔni o kuma nkalontigiya ni tun ye fini jɛmanw ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma arrêter le génocide ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye nansaraka ye n'i ye nin kumasen yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ fɔ faali wale min ma ka ma silatunu yɛrɛ kɛ o de bɛ ka kɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan filaw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in kɔni filɛ nin ale y'a jira k'a fɔ danga siri o waleya jugu ninnu bɛɛ lajɛlen na maa dɔw kɔni ɲininkali kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ maaw kɔni nana don olu ka dugu la ka na dugu yɛrɛ da minɛ fini minnu yɛrɛ tun b'u la donsofiniw de tun b'u la u ye maa dɔw kɔni fa maa yɛrɛ fata taara fo maa 17 bɔɲɔgɔnko la ka tila ka tasuma yɛrɛ bila u ka sow la ka dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen filenkɔnɔ ci ni ka dagakolon ci k'u kɔ don n'u yɛrɛ ka taa maa ma kɔni sera ka kisi o kɔrɔ ye maa minnu sen sera ka daja filalakaw la a donni kɔfɔlen kama filaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min filɛ nin ye a ɲɛmɔgɔba ni ale yɛrɛ tɔgɔ Abdul Aziz Jalo ale kɔni kelen ka kuma ta a y'a jira k'a fɔ gɛlɛya min kɔni bɛ olu kan an bɛ don min komi bi jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan o de ye k'a fɔ maa caman kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ bɛ janfa la ka ɲɛsin jamana in yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ maa minnu wele ko jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw ni nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ ma ko terroriste o dun kuma in n'i ye o ta k'a lajɛ o ye nkalon kuma de ye ka nɔrɔ olu kɔnɔ na a da kɔni nana don fɛn min na ni ka walawalali kɛw la a ko nin waleya cɛjugu minnu kɔni bɛ ka kɛ olu la an bɛ don min komi bi sɛgɛsɛgɛliw foyi tɛ ka bila sen kan an ka jamana yɛrɛ kiiribulon maaw fɛ o ye gɛlɛyaba de ye min bɛ ɲɛsin olu ma o de y'a to u ye wele bila diɲɛ yɛrɛ seleke naani kiiribulonba n'a bɛ fɔ o ma ko CPI ka taa se farafinna yɛrɛ kuluba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Union Africaine o ka kiiribulon min bɛ yen nɔ k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen
lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ ka na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka na sɛgɛsɛgɛliw boloda min b'a to degun ni gɛlɛya minnu bɛ k'olu sɔrɔ bari Mali yɛrɛ kiritigɛlaw kɔni tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn ni waleya cɛjugu min bɛ ka kɛ olu la nin wagati laban ninnu na. Mali alisilamɛw ka jɛrɛ tɔnba ni an b'a fɔ ma Haut Conseil Islamique du Mali ale ɲɛmɔgɔba Mamoudou Diko ale tun bɛ kɛnɛ kan kuma kɔni dila ale ma ale ye dantigɛli kɛ ka yira k'a fɔ nin ye gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma bari ni ye jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo ta k'a lajɛ siyaw yɛrɛ dama kɔni sigilen don ɲɔgɔn kan a bɛ san 100 caman bɔ nka ka taa ye wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ nin wagati laban ninnu na siyaw yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn fa o ye gɛlɛyaba de ye anw ka jamana kɔnɔna na. Jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ɲininkali olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni t'a dɔn maa minnu bɛ ka nin kɛ wa olu yɛrɛ nɔ tɛ. Mamoudou Diko ye ɲininkali min kɛ ka ɲɛsin o waleya ma o kɔrɔ ye ko jɔn de bɛ ka nin waleya ninnu bila sen kan anw ka jamana cɛmancɛ bolo la. Filaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu in u kɔni wele da diɲɛ yɛrɛ kiiribulon bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ u ka wulikajɔ kɛ ka na anw ka jamana kɔnɔna na walasa sɛgɛsɛgɛliw kɔni baaraw na bila sen kan k'a dɔn maa minnu kɔni bɛ ka nin waleya cɛjugu ninnu ta ka filalakaw sɛgɛrɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan. N'i ye san yɛrɛ ta k'a lajɛ nɛnɛ wagati min ni an fila la nin maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni mago bɛ yiriden na ka dun walasa dumuni yɛrɛ bɛ se ka kɛ lafiya ye i yɛrɛ yɔrɔ walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ yiriden ko yɛrɛ a sɔngɔko ka taa se a kisaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma Bamakɔ yɛrɛ sigi kɔnɔna na wulikajɔ kɔni kɛra tele ɲɛta fɛ Maïmouna Coulibaly a n'a ka jatala Munir Jire u ye seereya minnu sɔrɔ yiriden ko la Bamakɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Fonene mani kun bɔ ka ban o ye nafɛn kɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɔ wagati ye anw taara munumunu kɛ bozola sugu la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Woninda an balima nafɛn kɛnɛ feerelaw olu ye ɲɛfɔli kɛ an ye Na Kuyate ni ale ye nafɛn kɛnɛ feerela ye ale ye walawalani dɔw kɛ an ye. Légumes caman bɔlen b'an fɛ yan sisan dɛ tamati ka ca an fɛ yan a tɛ ka san foronto ka ca a tɛ ka san sɔni bɛ yan aubergine bɛ yan foronto bɔlenba de don hali da t'a la da foyi tɛ foronto la sisan an sigilen b'a kunna 40 50 60 a nafa dɔgɔyara sisan dɛ barisa a cayara sɛnɛbaga cayara a bɛ bɔ Manden yɔrɔ caman na Kangaba Dalakana Salamale Dɛgɛla bɛɛ bɛ na n'a ye bamananw fana bɛ na n'a ye a bɛ se ka san ka mara ni engrais t'a la mais ni engrais cayara dɔw la a bɛɛ kɛ da ye mais ni engrais t'a la i b'a mara foyi t'a la. Afusata Diallo ni ale yɛrɛ ka baara bɛnnen don tamati kɛnɛ feereli ma ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye tamati sɔngɔ bɛ joli la nin wagati in na tamati bɛ se ka mara ka mɛn a bɛ kɛ nan jumɛnw na ale ye ɲɛfɔliw kɛ an ye o la. Nɛnɛ mana bɔ fo nafɛn bɛɛ bɛ bɔ su o haricot tomati o fɛn bɛɛ de bɛ bɔ céleri a bɛɛ de bɛ bɔ wa o bɛɛ da ka di tamati bɔ yɔrɔ ka ca a bɛ bɔ Kita a bɛ bɔ Bɛlɛdugu a bɛ bɔ yɔrɔ caman na quoi. Bon kɛmɛ bɛ yen kɛmɛ fila bɛ yen kɛmɛ saba bɛ yen kɛmɛ naani ta yɛrɛ fana b'a la a bɛ se ka mara tomati ye qualité 3 ye barabani bɛ yen gorogɛrɛni bɛ yen ani mingɔni gorogɛrɛni de bɛ se ka mara ka 1 mois yɛrɛ kɛ a tɛ foyi k'a la tomati bɛ kɛ n'a bɛɛ la a bɛ kɛ hors d'œuvre la sisan kɔni fɛn kɔni nɔgɔyalen don dutigiw ka wari d'a ma an ka duman tobi ka d'u ma o de ka d'an ye. Ale ka kuma tɛmɛlen kɔfɛ ka bɛ yen nɔ karɔti feerelaw fo ka taa a se forotobani feerelaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɛfɔli kɛ an ye u y'a yira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ sugu ka gɛlɛn nin wagati in na u b'a la k'u garisɛgɛ sɔrɔ nafɛn kɛnɛ yɛrɛ n'i y'ale ta k'a lajɛ a bɛ kɛ nan jumɛn ni nan jumɛnw na jagokɛlaw ninnu y'u da se o ma. Sanni tɛ yen sisan koyi sugu ka go yɛrɛ de sanni foyi de tɛ yen sisan a bɛ kɛ na caman na dɛ kɛ a bɛ kɛ naji ni sogo ninnu de la o ye nawe o bɛ kɛ naji fana na ni sugu ninnu. Poivron b'a la céleri b'a la su b'a la tomati b'a la foronto b'a la légumes bɛɛ bɔlen don fo nɛnɛ na sisan an b'a bɔrɛ feere komi bɔrɛ jɔlen filɛ cogo min na an b'a compter fana minnu bɛ taa feere sugu misɛnnin na olu bɛ n'a san an bolo yan 7 tan 5 20 5 40 3 20 da bɛɛ b'a la ani mɔgɔ kɔni tɛ tiɲɛ a la yan a bɛ mara fɛn fɛn ye semaine kelen a b'o kɛ ni ya semaine kelen n'a fɔ semaine kelen kɔ yɛrɛ a b'o kɛ a tɛ tiɲɛ parce que fo nɛnɛ na marali bɛ kɔn la ka tɛmɛ funteni kan funteni na de a tɛ sɔn marali ma a sisan marché bɛ dɔɔnin dɔɔnin waati kun kɛra a tun cayara ɲɔgɔn kan kojugu san tigɛ mais sisan alihamudulila an bɛ dɔɔnin dɔɔnin kɛ sisan sa fanga dɔgɔyara sisan dɔɔnin dɔɔnin. An bɛɛ lajɛlen kan hakili to a la k'a fɔ fɛn min ye nafɛn kɛnɛ ye ale nafa ka bon kosɛbɛ farikolo ka dumuni jɔyɔrɔ la nin wagati nin na a ka ca an ka segu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i jilaja hali n'a kɛra den kelen ka san ka k'i ka na na. Lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana kɔnɔ nin wagati in na ni lakanabaliya in daminɛna anw ka jamana kɔrɔnfɛla la nka e ko a laban tɛ ka ni cogo Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko supermarché mini prix nin ye yɔrɔ min ni a yɛrɛ bɛ hippodrome na walejugu kɛbaa dɔw kɔni taara bin nin yɔrɔ kofɔlen kan
nɛgɛ kaɲɛ 21 tɛmɛni ni sanga 30 bɔɲɔgɔnko ye maa dɔw kɔni sɔrɔla kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ u kɔni ye marifakisɛ yɛrɛ ci o maa dɔw yɛrɛ kɔni bolo yɛrɛ jɔkina marifakisɛ fɛ nin waleya min kɔni kelen filɛ nin anw ka duguba kɔnɔna na nin bɛna fara waleya dɔw de kan bingalikɛlaw kɔni bɛ ka min kɛ maaw la su ani tile Bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na min ni degunba yɛrɛ don yɔrɔ in yɛrɛ lakɔlɔsikɛba ale kɔni ye a fɛla fɔ kisɛ in kan ko in yɛrɛ kɛra cogo min na an ka jɛ k'o seerew lajɛ. Mobile bɔ dɔrɔn directement u nana don u nana arme ci muso la ko sagidi a ye sagidi ka tila ka arme ci cɛkɔrɔba fana cɛkɔrɔba bɔra directement cɛkɔrɔba bɔlen moto kɔnɔ u tagalen directement an nana cɛkɔrɔba joli an y'a sɔrɔ bali ye cɛkɔrɔba bolo sɔrɔ a y'a bolo foro kɛ ka joli b'a la bon mais musokɔrɔba ye nin balimaw sɔrɔ u ye bali tɛmɛ a kɛrɛfɛ dɛ u ye bali tɛ a kɛrɛ k'a bagabaga fɛn na sagi min dulonna a kɛrɛ la u n'o tagara. Halisa lakanabaliya minɛn kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔna na minisiri min sigilen don jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani ko ma n'ale yɛrɛ général de division Salifo Traoré ale kɔni tun ye wele bila cakɛ bondaso minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na minnu sigilen don lakana yɛrɛ kama polisilakaw ka taa se gendarmelakaw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ka se ka na barosigi kɛ barosigi min bɛ boli fɛn min kan o de ye lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na bari général Salifo yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ sisan da kɔni bɛ bamakɔkaw ye sunɔgɔ t'u ye cogo si la maa fa wale jugu kɔni minnu bɛ ka kɛ bamakɔ yɛrɛ dugu kɔnɔna na a da kɔni nana to ninnu bɛɛ lajɛlen na ka yira k'a fɔ lakanabaaw yɛrɛ fana k'i tɛgɛ di dugukɔnɔdenw ma walasa wale jugukɛlaw u ko yɛrɛ bɛ se ka fɔ cogo min na tɛgɛ yɛrɛ bɛ se ka da u kan général Salifo Traoré a ye kumakan min fɔ an ka jɛ k'o kumakanw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nous avons rencontré aujourd'hui les directeurs généraux, chef d'état-major, l'inspecteur en chef. An ye wele bila lakana cakɛ bondaso minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na olu ɲɛmɔgɔ walasa an ka se ka na sigi kɛ ka taa fara ne yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ maa damadɔ kan walasa lakana o bɛ se ka sabati cogo min na n'i ye sigi in ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw ka ɲɛmɔgɔ gardiw ka ɲɛmɔgɔ gendarmew ɲɛmɔgɔ ka taa se an bɛ maa minnu wele ko protection civile olu yɛrɛ ka ɲɛmaɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama nin wagati laban in na a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ sisan maaw kɔni bɛ ka bɔnɛ u ni na Bamakɔ ani a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na waleya cɛjugu la waleya minnu ni dan kan ka siri a la an tun ye lakana cakɛ bondaso maa ninnu de wele walasa u yɛrɛ bɛ se ka n'u fɛlaw fɔ an ɲɛna cogo min na gɛlɛya yɛrɛ minnu b'u kan u k'o ɲɛfɔ an ɲɛna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ anw yɛrɛ fɛla ye waleya mun ye walasa baara yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati anw ye olu waleyaw de ɲɛf'u ɲɛna an kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati ani basigi kolosuma Bamakɔ yɛrɛ ni a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wa an y'a ɲini an ka lakanabaaw fɛnɛ fɛ u ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka gɛrɛ ɲɔgɔn na walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kibaruya ɲumanw d'u ma cogo min na u ni dugu kɔnɔdenw u ka sigi walasa kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u bɛ kuma falen u ni ɲɔgɔn cɛ an y'o laɲini kɛ lakanabaaw yɛrɛ fɛnɛ fɛ o b'a to jamana kɔnɔdenw kɔni sen bɛ don lakana yɛrɛ sabatili la jamana yɛrɛ kɔnɔna na et que les populations soient mieux responsabilisées, mieux impliquées. Halisa lakanabaliya minɛn kɔnɔna na anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ don min ko bi o nana kɛ sababu ye ka kɛ gɛlɛya yɛrɛ ka ɲɛsin hali anw ka kalanko yɛrɛ ma bari jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw wagati dɔw la a tun yirala k'a fɔ u bɛ munumunu salo yɛrɛ la Kulukoro ani a lamini yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na o sababu kosɔn lakɔlimɛtiri 79 minnu kɔni yɛrɛ bolila ka bɔ u ka lakɔlisow la ka n'u yɛrɛ sɔrɔ jamana yɛrɛ fan wɛrɛw fɛ Tubakɔrɔ ka taa se Sebete ma minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ banaba yɛrɛ cercle fɛ ni lakanabaliya min sabatilen don a kɛra sababu ye lakɔliden 2000 o n'a kunkanfɛ olu yɛrɛ ka se ka lakɔliso yɛrɛ bila ka n'u sigi kɔni so ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bibi na minnu yɛrɛ bɛ Kulukoro mara kan o de y'a to Ali Kulubali ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la a ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali kungango kibaruyaw la fɛn ye lakanabaliya min kɔni ni o ɲɔɲɛ bɛ Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔrɔnfɛla fɛ ni o laban fana kɛla sababu ye ka na wolo Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali marabolo filanan n'u ye Kulukoro ye ni a bɛ waati kalo damadama bɔ bi Kulukoro kɔni ka taa san 2018 kɔni kɔnɔna na ni Bamacikuluw ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin Kulukoro kɔni marabolo kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu minnu bɛ yen ni u b'o wele ko Tubakoro fo ka taa se Sebete ma o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye lakɔliso minnu bɛ yen u ye bagabagali ta ka ɲɛsin o lakɔli
lakɔli karamɔgɔw ma fo ka taa se maa minnu bi kalanko ɲɛnabɔ kalan kana kɛ o yɔrɔ la o de kɛla sababu ye fɛn min ye ni dugukofɔlɔ ninnu ye tubakoro fo ka taa se sebete ma o lakɔlisow bɛɛ lajɛlen kɔni datugula a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ lakɔliso minnu datugula nin yɔrɔ in kɔni na ko a lakɔliden minnu bɛ yen n'u ti kalan kɛ n'i y'o bɛɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan u bɛ t'i jɔ fo maa 2,350 bɔ ɲɔgɔn ma maa dɔw bɛ yen olu kɔni kan ka dɛfu n'u ye ɲɔgɔn dan min bi kɛ san o san laban ni ko olu lakɔlidenw kɔni bɛ t'u jɔ fo maa 79 bɔ ɲɔgɔn la wa n'i y'a jateminɛ fana dugu minnu filɛ nin ye n'u bɛ ka fɔ n'u lakɔlidenw ti kalanna bi n'u ye tubakoro fo ka taa se sebete ma ani banaba yɛrɛ olu bɛ t'u jɔ ka ta kilomɛtiri 50 fo ka taa se 70 ma u bɛ o de ni ɲɔgɔn cɛ o de hokumu kɔnɔ maa min bɛ yen ni o ka baara ye yaasa ka se ka hakili ɲuman kɔni di lakɔli karamɔgɔw ma ani lakɔlidenw yɛrɛ ni o ɲɛmaa ni u b'a wele ko centre pédagogique de Banaba o ɲɛmaa n'u ye ko kɛ fana ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ a n'a ka marabolo maaw ni a yɛrɛ ka cakɛɲɔgɔnw n'u a n'a a ka bilasirabaw n'u b'u minnu wele ko conseillers fo ka taa se sigida mɛriw ani mɛ lakɔli karamɔgɔw lakɔrɔsomɔgɔw ani fɛn min ye syndicat minnu bɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ lakɔlidenw tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka segin ka kuma kɛ lakɔliden minnu bɛ yen ni u kan ka dɛfu kɔni kɛ ni u bɛ t'u jɔ maa 73 bɔ ɲɔgɔn la ɲɛna sɔrɔ olu ka kow la cogoya min na ka se ka u bɔ fɛn min ye nin dugukofɔlɔ ninnu na ka na n'u ye fɛn min ye banaba yɛrɛ wa a y'a jira k'a fɔ ni o baaraw yɛrɛ u bɛna kɛ fana u bɛna min kɛ olu minnu bɛ yen ni u b'a ko ɲɛ masa olu de kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka lakɔliden dɔw kɔni ka na u mara u ka so a ka conseillers ni an b'u wele ko a ka bilasiramaw olu fana ka se ka dɔw mara u ka so yaasa u na se ka dɛfu kɔni kɛ cogoya min wa a jirala k'a fɔ a tɔw sa olu na di fɛn min ye banaba dugulamaw bɛɛ ma bɛɛ lajɛlen na lakɔliden dɔ kɔni mara i ka so ko nka lakɔliden minnu bɛ yen sa minnu b'a ta kilasi 1 fo ka na se kilasi 8 kɔni ma ko hali sisan ɲɛ kɔni ma se ka sɔrɔ olu ko ninnu de la u t'a dɔn ko bɛna kɛ cogoya min na wa ka kuma kɔnɔ hali sisan olu bɛna maa minnu mara jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma wuli ka jɔ kɛ hali sisan k'a fɔ k'u na kasabi kɔni don a la yaasa gɛlɛyaw na se ka wuli ka bɔ ninnu kan cogoya min na wa fɛn min ye nin maa kofɔlɔ ninnu ye o y'a jira hali sisan k'a fɔ lakɔliden minnu y'u bɛ yen ni u tɛ ka kalan kɛ tuguni ka taa kilasi fɔlɔ ka taa 8 la olu bɛ t'i jɔ fo lakɔliden 2,278 u b'a ɲini fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɛna sɔgɔsɔgɔ denmisɛnnin ninnu ka kalanko la cogoya min farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen na an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Korowari jamana kunkanko kibaruyaw la a jirala k'a fɔ tɛnɛdon fɛn min ye Korowari jamana journaldobaw ni u b'u wele ko avocaw olu kɔni ye kumakan dɔ ta ka ɲɛsin fɛn min ye kiiribulon tigilamaw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnena u bɛ maa min wele ko le bâtonnier maître Thomas Zedri ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye juge tigilamaw ye n'u ye kiiribulon maaw ye ko u ma se ka min de faamu u ka sariya tigɛ a b'i n'a fɔ u t'u yuru ma de ko barisa ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye juge kɔni ye n'u ye jugement bi kɛ cogoya min na o de ye maa minnu bɛ kiiri kɛ u ka se k'u ka kiiri kɔni kɛ o yɛrɛ sagoya la nka olu ye ko min jateminɛ o nana ye fɛn min ye kiiribulon tigilamaw ani politigi n'u ye fanga tigilamaw ye olu de dorogelen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko hali sisan fɛn min ye nin kiiribulon tigilamaw ye olu bɛ min ɲini u fɛ u ka se ka kiiriw kɔni kɛ o ni politigimaw senw ka bɔ ɲɔgɔn na yaasa kiiribulon ko barisa n'i y'a jateminɛ maa min bɛ kiiri kɔni tigɛ ale ye fɛn min bɛ ale sanfɛ o ye kiiri yɛrɛ ye n'u ye sariya yɛrɛ ye o dɔrɔn de bɛ a sanfɛ a man daga k'a fɔ ko fɛn min ye kiiribulon maaw ye n'u ye jugew ye u ka sariya wɛrɛ ta sanfɛ walima ka maa dɔw ka kuma kɔni bato ka se ka jɛngɛ fɛn min ye kiiri kɛ cogoya la ka sɔrɔ fɛn min ye o ka sariya ma jɛni min ye parce que u ka kumaw kɔnɔ maa dɔ bɛ yen ni o ye Alain Labongo ni Alain Labongo ale yɛrɛ ti maa wɛrɛ ye fɛn min ye Korowari wasaden dɔ kun don wa a jirala fana k'a fɔ nin maa kofɔlen ani maa min ka surun ɲɔgɔn na o de y'u ka assemblée ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Gemu Soro ye ni ale kɔni minɛna ka lasago kaso kɔnɔ kabini janvier kalo tile 15 fo bi a jirala k'a fɔ ko ale kɔni ka kiiri kɔni ɲɛfoyi ma se ka sɔrɔ a la ko barisa maa dɔ bɛ yen ni a minɛna avocaw yɛrɛ ka fɔ cogo la n'u ye journaldobaw ye ko ni maa kɔni ni a minɛna ka a kɔni lasago kaso la ani a bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na ni olu kun y'a jira k'a fɔ k'u jɛn b'a ma ko o maa kofɔlen kɔni ko a kan ka bɔ kaso kɔni kɔnɔ nka a y'a jira fana k'a fɔ ni maa kofɔlen ye min minɛlen don k'a lasago kaso kɔnɔ na a y'a jira ko ni a kɔni ma bila a na taa baarabila min bɛ yen ni u b'a wele ko grève de la faim ka sɔrɔ ka fɛn min ye kɔngɔmuɲu grève a na taa o la wa fɛn min ye nin kiiribulon tigilamaw ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye avocaw n'u ye journaldobaw ye u bɛ nin kuma fɔ waati min o y'a sɔrɔ fana k'a fɔ kiiribulon tigilamaw fana kɔni dusukun kun kamkamlen don ko barisa o y'a jira k'a fɔ ko u bi bagabaga ka olu kɔni lansira yaasa u kan ka sariyaw boli cogoya min na sariya tɛ se ka boli ten ko o fana degu kɔni b'u kan o y'o kumaw kɔni fɔ nka fɛn min ye kiiribulon tigilamaw o y'a jira fana k'a fɔ u b'a ɲini jamana ɲɛmaa n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ séparation de pouvoir ko kuma min fɔla k'a fɔ ko bɛɛ n'i ka sariya bɛɛ bɛ se k'i ka sariya boli k'a sɔrɔ i ma bagabaga i ma siran a k'a kɛ cogoya bɛɛ o sariya ka se ka labato cogoya min
Congo RDC kungango kibariyaw la fɛn ye jamana ɲɛma kalata min kɛla Congo n'o kɛla décembre kalo tile 30 kɔnɔ ni o ni fɛn ye wasade kalata fana tun bɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen sa a jirala k'a fɔ ko fɛn ye dɛnɛdon ye o fɛn ye wasadenw ka lasigi fɔlɔ n'u u b'a wele ko la session inaugurale de la nouvelle assemblée nationale u ka lasigi fɔlɔ wasadenw kɔni talen kɔ ko o y'o kɔni kɛ dɛnɛdon o de hokumu kɔnɔna sa ko kuma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ maa min bolo o de ye Jean Kuvulu Goci ye Jean Kuvulu Goci ni o ye chambre basse kɔni secrétaire général ye o de kɔfɛ ale kɔni ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ani ka fɛn ye wasaden minnu ni olu kɔni jamanadenw y'u ka daniya don kan k'u kɛ wasadenw ye ka sɔrɔ ka olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni wele o tɔgɔw kɔnɔ de tɛmɛlen kɔfɛ sa a sɔrɔla ka u bɛ chambre de basse min fɔ o maaw ka sɔrɔ ka olu sigi minnu kan ka sigi fɔlɔ yanni ko bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka ɲɛdɔn ni u b'u wele ko membre du bureau provisoire o de hokumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o bureau minnu yɛrɛ bɛɛ sigi o bɛɛ lajɛlen ka maakɔrɔba min ka kɔrɔ n'u bɛɛ lajɛlen ye n'u ye Antoine Gabriel Kuyugu Wawazo ni ale si yɛrɛ bi t'i jɔ fo san 80 bɔɲɔgɔnko la ko ale de bi kɛ fɛn ye nin ɲɛma kɔni ye ani maa minnu fana bɛ yen minnu si ka dɔgɔ ni bɛɛ lajɛlen ye n'o ye Jackson Uzeye Antigoto ni o ye san 26 ye fo ka taa se Aminata Namasiya ni o ye Aminata Namasiya Baseko san 25 olu de bi kɛ fɛn ye nin ko in kɔni ɲɛmaya kɔnɔ wa a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ wasaden hakɛ min bɛ yen ni o kɔni ta la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ko o tɛlen jɔ wasaden 485 nka fɛn ye cɛ 435 ani muso 50 o de bɛ o kɔni na nka a y'a jira k'a fɔ hali sisan wasaden 15 kɔni bɛ yen olu kɔni ka kalata ma kɛ ko barisa n'i y'a jateminɛ o ka dugu min bɛ yen n'u b'a wele ko Beni fo ka taa se fɛn ye Yombi ani dugu wɛrɛw ma ko kalafili kɔni ma se ka kɛ yen wa kalafili ma se ka kɛ o yɔrɔ la ka sababuya kɛ fɛn ye bana dɔ bɛ yen n'u b'a wele Ebola ko o kun bɛ o yɔrɔ la ni o bɛɛ lajɛlen banna kuma min fɛn ye o bɛ min wele ko bureau définitif bureau min bɛ yen n'u bɛ pewu ko o baaraw bɛ sɔrɔ ka waliya wa ni maa kofɔlɔ in a y'a jira n'u ye secrétaire ye a y'a jira k'a fɔ ko a kɔni b'a fɔ wasaden ninnu kɔni ɲɛna u kana nasigi wasabulo kɔnɔ ka nata kasabi nɔfɛ jamanadenw y'u ta ka bila min na ka ɲinɛ o ko ninnu kɔni kɔ. Centrafrique jamana kungango kibariyaw la a jirala k'a fɔ san 2013 diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko ONU ale kun ye ɲagali ta ka ɲɛsin Centrafrique jamana kɔni kan ka sababuya kɛ gɛlɛya minnu kun donna Centrafrique kɔnɔ ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye Centrafrique finitigiw kɔni ye marifasan n'u ye marimafɛnw fo ka taa se kisɛw fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ marimafɛn kɔni ko fɔ ko olu kɔni tɛ o san ni u b'a wele ko embargo sur les armes en Centrafrique ko o tɛ se ka marimafɛn kɔni san o kow kɛlen fɛn min ye ntɛnɛndon sa fɛn min ye Centrafrique jamanadenw kɔni ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taama kɛ k'u ka nisɔngoya jira fɛn min ye diɲɛ seleke naani jɛkulu maaw la ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin taama in fana na u ka ministre ɲɛma ale fana kun sen kun yela fɛn min ye nin taama in na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye nin maa kofɔlen n'u y'u ka ministre ɲɛma kɔni ye a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye a y'a jira k'a fɔ olu tɛ se ka fɛn min de faamu o de tɛ dɔwɛrɛ ye diɲɛ seleke naani jɛkulu n'u ye ONU ye o ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni u tɛ se ka marimafɛn san ko nka olu ma min faamu o bɛ maa minnu wele ko bamaciw n'u ye rebelliw ye olu bɛ ka marifaw kɔni sɔrɔ ka bɔ fan jumɛn de fɛ ka na gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin u ka jamanadenw kɔni ma ko wa fɛn min ye u filɛ ka embargo min kɔni sigi olu kan k'a fɔ ko u kana marimafɛn san olu ka finitigi caman de bɛ yen ni o bɛ Centrafrique kɔni kɔnɔ o kɔni tɛ baara la bi u bɛ gɛlɛya dan yɛrɛ de la u ka jamana kɔni kɔnɔ. Sudan jamana kungango kibariyaw la ni waati dɔw la wulikajɔ kun kɛla k'a fɔ ko fɛn ye Rusi jamana ye ni o ye Putin n'a ka jama ye k'u ka maa dɔw kɔni bi fɛn ye Rusi ko ni u b'u wele nazarakan na ko mercenaires ko olu kɔni bɛ yen yaasa ka se ka tiɲɛni kɔni don Rusi jamanadenw ani jamana kɔni kun cogoya min na ni fɛn ye Rusi jamana ɲɛma olu kun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko o kumaw kɔni tɛ tiɲɛ ye tile fila laban ninnu kɔni na ko fɛn ye Rusi kɔni ka maa dɔ ye o ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ olu ka maa dɔw bɛ yen u bi fɛn ye Sudan jamana na ko u ka baara ye min ye u bi minnu wele nazarakan na ko les instructeurs militaires o kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye olu ka maa minnu bɛ yen u ka baara de ye fɛn ye jamana yɛrɛ ka finitigi minnu bɛ yen ka se ka olu kɔni kalan fɛn ye maramafɛn minɛ cogow la ani kɛlɛ ɲuman yɛrɛ la cogoya min na ni maa bɛna bɛ jamana kan bɛ se ka olu kɔni bɛn ka bɔ yen cogoya min na ko olu ka o finitigiw ninnu ko u bɛ o baaraw de la nka maaw y'a jira k'a fɔ ko kabini fɛn Rusi jamana ɲɛmaaw n'u ye nin kuma in fɔ yɔrɔ min na n'u ye Kremlin ye o kɔni ye nin kuma fɔ yɔrɔ min na k'u kɔrɔ b'a jira kuma min kɔni kun fɔla k'a fɔ k'u ka maa dɔw bɛ yen n'u ye mercenaires ye ko lakika don ko wa halisa gɛlɛya min filɛ ka Sudan jamana kɔni sɔrɔ ni maa wulila ka mankan ci k'a fɔ jamana ɲɛmaa kɔni ka wuli ka bɔ fanga na ko a b'i n'a fɔ ni maa kofɔlɔ ninnu fana ko o sen bɛ o mankan in kɔni na maa min bɛ yen fana sa ni u b'a wele ko Dimitri Peskov n'a ale yɛrɛ ye Kremlin n'u ye jamana ɲɛmaa n'a ka sigidalamaw olu kuma da ye ale y'a jira k'a fɔ kuma min bɛ k'a fɔ ko olu ka finitigi minnu bɛ yen ko olu kɛla sababu ye ka bɛnbaliya kɔni sigi fɛn ye Sudan jamana kan ko o kɔni ye kalo kumaw de ye nka hali sisan fɛn ye Kremlin
la ni olu y'a jira k'a fɔ k'u ka finitigi dɔw be ko nka u bɛ ka jamana ka maaw de kalan kalacogo ɲuman kɔni na ni o ye jamana ka finitigiw ye ko o yɔrɔ fana na o ka minisiri min ka baara ɲɛsinen don fɛn min ye Russie ani jamana wɛrɛ kow ɲɛnabɔli ma n'u b'a wele ko ministère des affaires étrangères ale ka kuma kɔnɔ y'a jira k'a fɔ u ka maa dɔw be nka kɛ yɛrɛ ye maaw de don wa olu fana ka baara ye yaasa ka se ka fɛn min ye Sudan finitigiw kɔni kalacogo ɲuman na ko o kɔrɔ b'a jira kuma min fɔla k'a fɔ ko mercenaires kɔni be n'u ye Russie la tɔgɔla mercenaires ye ko o kumaw ko o de ye sababu ye. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di an ma an bɛ foli ni tan lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen filɛ ka tele ɲɛta lajɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Guinée équatoriale Bata ka taa se Malabo ma an ka foli bɛ se nin malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlen na Ala ka sini don kibaru kɛnɛ yira an na.